أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وعلى آل محمد وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بألا تنوكا أبركدا كساليكي دولا سون هرما كانوي على كراباي kisi ni nema be aka ana somogo bela jele ani ma wo ma de yutu nyonya foka ta jodon se alakanin awbe o jama kulu sanu main fe bi wajulu keneka ambalo daniya ka fo ni ya anye Congo Brazzaville ka benjuen kaloma samba fla ani muga ani duru an karamogo ni an karamogo din a Seyidi Sherif Ahmad Tidiane Haidara ka keni Jamiatul Ansar Din ale bolo fara ba min be no uye wele blama akaseka amunumunu uka dugu nununa wala sa alaka dine kaseka ta achari ani ka famio di islamiya nyuma seka sabati cogoya mununa ani alakira ba tara ka tasira minto ka seka alakuraya ani ka alakunu jien fantan nani bela jelen ka keni oye ala sonama Jamiatul Ansar Din ale bolo fara ba min be dolisi o min be Congo dugu doye uya kanu ka wele bla Sherif Kema aka seka na asenjo ufeno nika wajulu keno ala sonama o kera ko baye wati mina uya me ko Sherif Ke kumbuka kumbelu ni bismilalu ulu bela jelen kera surafana dumu kofe wajulu kene ba nana sigi min kene konnana ala sonama uka mogo baw chaman kumbeno dakurunya fla min sorola kuma kala uka kumana nen aw anga jeka nyamada ofe. Je témoigne que Allah est le seul et disons la seule divinité à être adorée. Muhammad est l'envoyé sur terre pour toute l'humanité et je le jure que Allah est le seul digne d'être adoré, exalté soit-il. Nous sommes à Dolisie, chef-lieu du département du Niari. Vous remarquez la capacité de mobilisation de nos frères de Dolisie. Ça a commencé timidement, mais les effets sont probants. Les papas, les mamans, les jeunes, les enfants sont venus pour honorer notre invité, Cheikh Tidiane Ahmed, notre shérif, fils du guide président du Haut Conseil islamique du Mali. Sa mission au Congo, c'est pour amplifier les liens de fraternité, les liens de coopération entre nos deux États depuis les décennies. Son arrivée ici, c'est pour le vivre ensemble, c'est pour la paix. Cette mission qui a commencé à Brazzaville, elle s'est étendue à Ouesso, dans le département de la Sanga, Pointe-Noire, avant Pointe-Noire, Oyo, et aujourd'hui, Dolisie est à l'honneur. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Depuis ce micro, je voudrais témoigner de l'accompagnement constant du Conseil supérieur islamique du Congo sur l'impulsion de Cheikh Youssouf Edi Serge Kolondila qui m'a mis en mission pour veiller à la sécurité de nos activités, puisque la sécurité de tous ici c'est dans les mains d'Allah, mais pour accompagner le succès de cette mission religieuse, il a fallu notre présence avec la sagesse des douaniens qui sont ici. Donc vous devez honorer cet invité. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Ani so jalen do suina ka sababu ke nan karamo de ngai am bolo do Seydi Ahmad Tidiane Haidara
amala tanu kala barika la vraiment ni sojalen do dans mina ame ko la se naba bela jelema a di ala fe mo sera here la ka besi ge here ko ame ko la se anga dele go mun bora mo fantan nan befe mun bora baraza ani woyo ani woyo ani ko na ame bela jelema ka ko la sanga imam RDC ale ma fe la sunna ma ko ka wali ma do ka de ala fe femu na to soro kanu ta to soro ame baradan ne kono waju tan ne ame do ge fem ma mu ma ko kenega fam go ma ala ka dama min fora ka barage na e ka minega ya rabbi ala ko ka bela jeli ame jama bela jeli fo ma una to la soro kana ke ka ota to la soro ama ankara mo sheri fu Ahmed Tijani Haidara ama fo kana lijaranye abuyanama femma na to soro kana ke ka ta to soro ame folbla dolozi musula ka be dala jeni ame duo kai afana ka duo skani anyu kalfa la ma masan te kalfa tie ala ka ni masi kata herela السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن بك أيضا إن شاء الله تبارك وتعالى في هذا البلد ولكن فرحنا بك إن شاء الله تبارك وتعالى مرحبا بك مرحبا وأهلا وسهلا بك إن شاء الله تبارك وتعالى. Chers frères musulmans, frères et sœurs, nous vous remercions de l'accueil chaleureux que vous avez accordé à notre bien-aimé cher Ahmed Tijani Haidara. On est vraiment très heureux et on est surpris aussi de le voir à Donizy. C'est la première fois qu'une personne très éminente, il vient en ce net moment pour nous rendre visite. J'avais expliqué tout à l'heure à la maison lors de ses visites, il n'est pas venu pour récolter de l'argent. Il n'est pas venu pour chercher des biens. Il n'est pas venu pour qu'on lui achète un véhicule. Il en a trop. Il est venu pour une visite de courtoisie dans les branches de l'islam, Inch'Allah, pour la fraternité. Donc pour être un peu très bref, parce que le temps nous est raccourci, on le remercie énormément. Et on est vraiment très content de le voir parmi nous. Et c'est une occasion encore de remercier son père qui est un poteau dans l'Afrique de l'Ouest. Je peux dire même dans le monde entier. Quelqu'un qui bâtit des hôpitaux, quelqu'un qui fait des forages, quelqu'un qui construit des madrasas. C'est un poteau que tout le monde doit imiter dans le sentier islamique. Haïdara, Inch'Allah, donc, on est très fiers de lui. Si on avait 100 Haïdara en Afrique de l'Ouest, on allait développer le pays. On allait partout développer ça, Inch'Allah. L'islam a besoin des gens forts, des gens courageux, des gens qui peuvent administrer une communauté pour que nous soyons fortes, pour que nous pouvons aller de l'avant et que la pauvreté quitte en Afrique de très bonne manière, Inch'Allah. Donc, Haïdara, assalamu alaikum wa rahmatullah. تفضل إن شاء الله تعالى. نسأل الله تعالى أن يمن عليك بالبركة وأن يمن علينا وعليك بالسلام والبركة يا شيخنا التجاني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لكي لا أطيل عليكم أسلم عليكم وأرحب بكم في مسجدنا هذا. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله أم المسلمين وأم الله سبحانه وتعالى تنو أم سلاك تشيدين كانوا محمد صلى الله عليه وسلم أم شراك فو تيفوت فنكر الله سبحانه وتعالى أم شراك فو محمد ويألكرك الله سبحانه وتعالى تشيدين إن شاء الله أني سنجلنو أنغا كرم وكن لله نو شك أحمد تجاني دولزي كوننا لا أني سنجلنو تكوني جولزي دجيناسي وتكوني جينو من بورا kana karamoke kumbeli la amba bela jene fo ambe dugu chokoroba fo ambe dugu demsenu bela jene fo ambe dugu musokoroba fana fo ambe dugu maoma wula ki senjo ni kene ka amba bela jene fo sabula bela jene ngal lañu jume de o de la ilaha illa allah bi wahabiya kumate ha sunna kumate ha ambe ala kene de ka donc anano ala kuma fo de la ambe siko ala kuma kene de la main. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala ko wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin.
ala be silamɛw de kɔ an tɛ dɔ wɛrɛ ko la an bɛ ala ko de la donc an b'an ka karamɔgɔkɛ fo nin kɛnɛ in kan an b'an ka imamubaw bɛɛ lajɛlen fo ani au conseil a ye délégation minnu bila ka na an b'o fo inchallah chers frères d'islam nous remercions et nous prions sur ce prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam et nous témoignons qu'il n'a aucune divinité sauf Allah subhanahu wa ta'ala et nous témoignons que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam est messager d'Allah subhanahu wa ta'ala. Inch'Allah, nous sommes heureux beaucoup, vraiment chaleureux d'accueillir notre cher Ahmed Tidiane à Dolisie ici. Et nous remercions aussi encore les jeunes musulmans qui sont quittés leur maison de venir accueillir. On salue tout le monde, les femmes, les sages, tout le monde on salue. Et les imams qui sont quittés aussi à l'étranger, qui sont venus, on salue tout le monde aussi encore. C'est avec un grand plaisir qu'on reçoit toute cette masse pour venir croiser notre grand chef qui est revenu de si loin. En tout cas, on n'a pas de mots à vous avancer. On le souhaite la bienvenue au niveau du Dolisie, qui est la région du Niari. En tout cas, on remercie ses compagnons, ceux qui sont venus avec lui. En tout cas, ça nous va gré dans le cœur. Sans pourtant monopoliser le micro, je passe l'appareil à mon conjoint. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, ambalema maliyaw ani silama fɛn o fɛn bɛ nin dugu in na an ka foli bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ karamɔgɔ fɛnɛ a bisimila a bɔra a ka so a nana a ka so an b'o foli d'a ma vraiment a bilara mɔgɔ min nɔ na an b'a bisigiya a bɛna tɛmɛ o na parce que nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka nin ɲɔgɔnna maaba sɔrɔ ka bɔ fɔ a ka so ka na anw sɔrɔ yan anw fɛ yan hali kɔnsili ɲuman an ma deli ka na yan bon nin ka se ka wuli ka na anw lajɛ yan o ye fierté de mais maliyɛn bɛɛ fo a ka ni ma deli ka nin ɲɔgɔnna maa bɔlen ka na an ka baara an ka réunion fɛnɛ yan waajuru la kuma façon siya fɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo aw ni ce aw yɛrɛ ɲɛ mɔgɔ bɛ fo yɛrɛ ɲɛ ci ɲuman na an b'aw fo o la vraiment a y'a bɔra ka mun kɛ nin diyara an ye. An bɛ ala fo ka ala barikada ka ala tanu ka sababu kɛ an bɛ ala tanu kɛnɛ kan an bɛ ala barikada kɛnɛ kan an bɛ ala fo kɛnɛ kan an bɛ naba bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ o don tɔgɔ la n'o de an sawudini ka waajukɛlaw n'o y'a karamɔgɔ ye o tɔgɔ la an b'a fɔ bɛɛ ma i bisimila kɛnɛ kan ka sila k'a fɔ aw wosokaw ye k'a fɔ alhamdulillah summa alhamdulillah summa alhamdulillah a ye ala tanu ka tila ka ala tanu ka d'a kan a ye fɛn sɔrɔ aw bolo bi min sigilen filɛ aw ɲɛfɛ n'o ye an karamɔgɔ den karamɔgɔ ye Dolozi mashallah Dolozikaw an b'a fɔ aw Dolozikaw ye k'a fɔ a bɛ kɛnɛ min kan bi kɛnɛ ba de don kɛnɛ min n'a ɲɔgɔnna man ca k'a sababu kɛ jumɛn ye kɛnɛ bɛ bonya n'a kun ye kɛnɛ bɛ bonya ni fɛn dɔ de ye o la alhamdulillah an karamɔgɔ b'an bolo kɔrɔ yan n'o ye kira mɔden ye n'o ye kira joli ye ninnu ɲɛli dama ka y'i jɔ dɔrɔn ka y'i sigi dɔrɔn k'o ɲɛda lajɛ min b'o la ala de b'o dɔn surtout kana sigi o ka wajibi kɛnɛ kan o ka ala kofo kɛnɛ kan aw bɛna o ka wajibi lamɛn an b'a ye ala fɛ a bɛna min fɔ ala k'a kɛ nɔɔrɔ ye an ye. nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ Seyidi Sharif Ahmed Tidiane Haidara a bɛ sɔrɔ ka kuma ta a ye dakuruɲɛ 2 min lase an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. ala fo ka ala barikada ka kisi ani nɛɛma ɲini a bolo a ko kɛ ala kira baka n'o ye Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ani kira solikɛ sanu ani kira jɛɲɔgɔn ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu fara u kan ni baara ɲuman kɛ ye fo ka taa se diɲɛ wuli ma an b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen ye o la o tɛmɛnen kɔ nin kɛnɛ in kan ka bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka folikan ye ani kelenya ka folikan ye
ne o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen ala k'an n'a hamu dilan ala k'an sago d'a ma labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya ye ala k'an n'aw kɔrɔta ala k'an n'aw wasa ala k'an malo ala k'an labila ala k'an dɛsɛ ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlda muhammadin wa alihi bi an bɛ amadenw fɛ yan dolezi dugu kɔnɔ kongo jamiyat ansarudin al-islam o y'a ɲini sejidi sharif usman madan haidara fɛ a ka den dɔ di ka na bɔ balimaw la an silamɛ ɲɔgɔnw na an mɔgɔ ɲɔgɔnw na an bɛ o taama sira de kan o de la n ko an bɛ an balimaw fo ni o ye conseil supérieur islamique du Congo an b'o fo o wale ɲuman dɔn n y'o de fɔ an bɛ yan bi nous sommes là aujourd'hui à la demande de l'association Ansardine mais sous l'invitation de nos frères conseil supérieur islamique du Congo. Depuis notre arrivée, nous sommes avec nos frères. Depuis l'accueil à l'aéroport jusqu'à aujourd'hui, ce que j'ai dit, on est avec le secrétaire général du Conseil supérieur islamique du Congo. Je m'adresse mes sincères salutations auprès du président de la République congolaise, son Excellence Denis Sassou Nguesso et son gouvernement. Puis salutations aussi envers les autorités politiques, administratives, sécuritaires. Alhamdulillah, et je salue infiniment notre frère qui est M. Aliouba du Sénégal et puis imam de cette mosquée, Sharif Mohamed Haïdar. Et puis je salue tout le monde qui sont là ici présents. Ami Befo, Ami Wala Yumando, Ani Sojara, Angani Tamaina, Fokanase, Ambade Omaya, Dolezi Kono, Be Ankombe, Negoya, Ani Karamai. Mi fana be ambolo ka se mɔgɔw ma o de ye hakilijigi dama ye ani miiriya dama ye ala ye an kanda k'an kɛ silamɛ ye an kan ka ala fo la ka ala barikada mɔgɔ caman bɛ yen nin ɲɛnamaya in kɔnɔ tuma dɔ la o ma nin kanda sa in sɔrɔ ka kɛ ala fɛ ka ala dɔn ka tila ka da ka cidenw bɛɛ lajɛlen na fo kana se cidenw na laban ma n'o ye alakiraba Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam fo kana se ale ma o kɔrɔ anw ni ala ye nin diinɛ in a kanu don an min na k'an kɛ a baaraba ye ala ye fɛnba kɛ an ye min bɛ diyagoya an kan o de ye cɛsiri ye o de ye jija ye an balimakɛ bɔra ka kuma a ko an bɛɛ lajɛlen tɔgɔ min b'an na o de ye silamɛ ye an bɛɛ ye silamɛ ye tuma dɔ la taasiraw walima tɔgɔw a cayali o man ka dusukun ba ɲɔgɔn na an kan ka ɲɔgɔn minɛ silamɛw kan ka don da kelen ka bɔ da kelen o bɛ diyagoya an kan kuranɛ ko ten innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum ko mumini bɛɛ ye balima kelen ye mumini bɛɛ ye sinji kelen ye wa an k'an jija o balima ye
ka o dilan an bolo o de bɛ diyagoya an kan o de la bi ka an se yan an nana an karamɔgɔw sɔrɔ yan an nana an ka imamuw sɔrɔ yan nka an bɛ kanu bolo ma ni ansaru ka laɲini ye an kana bɔ balimaw la an bɛ fasodenw fo an bɛ jamanaden wɛrɛw fo minnu bɛ yan maliyɛn dama tɛ an b'a fɔ jamana bɛɛ bɛ yan mɔgɔw bɛ yan minnu tɛ hali bamanankan faamu nka kanu fɛ u filɛ kɛnɛ kan o de la Cheikh Ali Ba a ye témoignage dɔw kɛ kɛnɛ kan les hôpitaux qu'on a construits au pays a ye o barikada kalanso minnu jɔra aujourd'hui plus de 25 hôpitaux au Mali au nom de l'association Ansarti et aussi on peut dire plus de 2000 écoles franco-arabes au Mali. Et puis on a microfinance, banque, et prêt Mindobi, plus de 13 milliards de francs CFA. En bas faux, ay ngane ñuma mi ta ka fo mo ñuma de be chere ñuma ken mo mi na le dusko may chere ya ñuma o be gele o tikem مسلمية كويندي هكذا بأس الله رسوله قال الله سبحانه وتعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين لم يكن للمسلمين أو للمؤمنين أو للمتقين لا بل للعالمين أنا قاياك كرتشي kala dabe bɛɛ lajɛlen de ka hinɛ sɔrɔ silamɛw dama ma fɔ mu'miniw dama ma fɔ la minnu bɛ siran ala ɲɛ la ala ko n ye kira ci danfɛnw bɛɛ lajɛlen ka hinɛ sɔrɔli kama kɔrɔ bi baara minnu dɔw kɛra ka fɔ silamɛw bolo silamɛw ka wuli kɛjɔ kɛ ka nafolo fara ɲɔgɔn kan ka dɔgɔtɔrɔso jɔ faso kɔnɔ ka kalansow jɔ ka kunfinya kɛlɛ o fɛnba ye وإن الله أمر المكان نشكره على حسن شهادته الشريعة يوم من جاء أما أفو أسربي على بول قلبي على كحركة أنو بلدي نبي إسلامك إسلامي يرى إكا على دون كوفي إكا على من اللي كوفي إن فجمة مسي سيدام إن فجمة مسي duguma jamana ma o tɛ sɔrɔ fiyewu fo silamɛ yɛrɛ ka kɛta i jogo la ani ka kɛta jamana kan ni sigida ka ɲɛta wa min b'o sabati kabiri kunungo fɛn min dira silamɛya ma ka se k'o sabati fo o de ka na o fɔlɔ ye jumɛn ye ka ni di ala ma a filanan ye jumɛn ye i ka sɔrɔta ka o bila ala ka sira kan an y'o de taa ni ka segin قرآن كتير إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة أكون على سنك مؤمن في ونين وكان نفرض أكون نين نفرض نعلم مي أود فلنك الجنة ديني أود لا ما تاني نسيم وسيد علي كتير ولا سبنا لنفوسكم سوى الجنة ولا تبيعوها إلا بها سان سونو فويته أنا ما دينينا ور فويت سكا أني سو لا كو أني أنيو دون كو أنا سو أني كفير فويلا فو الجنة يني كو الجنة دما ني كانغا دي كأودي يني ولانغا سو أني كدوناي دشيفه فو على سكو ale ala dugo o de la an bi bi n y'a fɔ n ko an bɛ ala fo ni silamɛya ye silamɛya ye nɛɛma ba de ala ko tɛ kuranɛ kɔnɔ suratu Maa'ida wa uzkuru ni'matallahi alaykum
وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. أكو أؤمن لمن كذا على الله. اذكروا نعمة الله عليكم أي نعمة الإسلام على أنجا إسلامي ككندا سرير أنا على كو أنجا لبركة دني أوي أنجا نينا على كو أيام كندا لمينجي أنجا على فو نيني ngani kira islame mu jaku ikam ko islame ya bara bigeti anyuma sraka an ce ubi siro ladi yani an bodo te yana mai yanti laba ne bi ban pew odela ayran na aula ko do be bi ko fe mo kan kan yana mai fere ala dem imana ke yoro ni minnu bi ana an yɛrɛ kun o bɛɛ de kan ka di ala ma yala bodo cɛ waati jumɛn don setigi ala kelen de b'a kɔ ni fɛn min zudalen tɛ o bɛ yen waati bɛɛ o la don dɔ la o ye Ali ibn Abi Talib ɲininka ko ma huwa al-qarib wa ma huwa al-aqrab o sen Ali ɲininka ko ma huwa al-qarib wa ma huwa al-aqrab سيدنا علي فأجاب هذا السؤال القريب قيام الساعة والأقرب موتك أكون من قصر كودي جمولي رسالي إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا ala ko mɔgɔw bɛ lahara sanga ye k'a ka jan nka ale ala ɲɛ b'a suruma de la k'a ka surun nka Seydina Ali ko suruma o de ye lahara sanga yɛrɛ nka min ka surun ka tɛmɛ o kan o ye e bɔli ye o ye e sali ye ko o de ka surun fɛn bɛɛ ye wa hadamaden yɛrɛ bɛ fɛn min janya o de ye o ye an caman bɛ si janda yɛrɛ ma an caman bɛ don jan dɔ de miiri la nka i kan ka min surunya i la o de ye i n'i ka ala ka kunbɛɲɔgɔnya ye wa ni o sabatira an kelen o kelen an dusukun na tiɲɛ kan walahi juguman dɔ b'i la o bɛ yɛlɛma ɲuman min b'i bolo i bɛ dɔ fara o kelen kan wa an kan ka min diyagoya kan o de ye nin ye k'a fɔ saya bɛ na wa saya yɛrɛ bɛ na cogo di bagtatan a bɛ na cun de mɔgɔ sigin tɛ n'a ye kuma min walaw kuntum fi burujin mushayyada i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ tudrikumul maut saya bɛ an sɔrɔ yen ni o sabatira an yɛrɛ kun na k'a fɔ bɔda tɛ o la cɛ kan ka labɛn o Ali ka kumakan bɛ yen وإذا كان لا بد من الموت فمن العيب أن تموت جبانا ناكرا كبودتي فأم من ينصر سيا وكانونكا فمن العيب ملويدو أن تموت جبانا إجتونا مكسا كسرا سياني أوي جمعي لا يومي إكاكتا والله حسن بن علي المجتبى وياني نقدو دولا كم من نبي مغو سر الله هراني لسه يفر بابي سر جيدا كدي مغوي نغو بسر الله هراني أكو كم مغو ياني نكو كجيدا جو كو كالله هرسو كريم سبو بولويا ko obi ya préféré nga somi ngunga nga jobolo lahara ko o kene do ko o piyo kari o de bato o nyete kundo yoro wala o yere kundo leche lahara bi soroni femi o de yere di alama yere di fola jume ni nango kan ni di alama akana miri ni bamuru ye ka jihadi la o e fitini de ni dilla alama nindi minga bo abe ka setuye ka fanga tuila ka sabali ka namara se soro ka toy ka jene se soro ka jako fama ka kella diri
juge ka kiiri ɲuman tigɛ ne de jagoyalen don o la ne bɛ fɛ ka mun fɔ a ye an k'o faamuya ni dili fɔlɔ ala ma o de ye yɛrɛ kolon ye ala ye an ka yɛrɛ kolon ala ye o de la ala ye bɛɛ wele k'a fɔ an ka siran ale ɲɛ wallahi ni ala ye sara ma sɔrɔ jɔn kan ka don da o da fɛ k'i ni ala bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen n'i ma ala ye sara sɔrɔ i t'o da ye ne wulibali ye dɛ an jangan ka to nin na o de la ala y'an wele kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ caman a jara k'an bɛɛ wele a ko ya ayuhan nas ittaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام ذكر لك بماي أكو أو مو ني على كمانا كجوم بفه يا أيها الناس اتقوا ربكم أي سنة على جميع الذي خلقكم من نفس واحدة ala min y'a da ka bɔ ni kelen na a ye siran ala ɲɛ do dɔ bɛ yen bi kɔfɛ ni ala ye sira sabatira jɔn dusukun na wallahi walejugu dɔw bɛ yen i t'a kɛ sabu adamaden bɛ i dogo i mɔgɔɲɔgɔnw na i ka juguman dɔ kama i tɛ fɛ maa k'a dɔn ɔ mɛ min tɛ dogo fiyewu i tɛ dogo min na fiyewu o de ye ala ye n'i y'i dogo ne na nga i bɛ se ka dogo ne na mɛ i tɛ se ka dogo min na o de ye ala ye o de la adamaden kan ka fɛn jumɛn ka bonya sɔrɔ o de ye ala ye mɛ ala bonya n'i bolo i bɛ min dogo ne na i t'o k'ale ɲɛna bilen ni la Hasan al-Basri a ka kumakan dɔ la tuma min na o y'a ɲininka jogo ɲuman minnu b'a la ni o bɛ fɛ k'o jogo ɲuman ɲɔgɔn ladege a ye jogo naani f'u ye mɛ mago bɛ kelen de la yan أكو علمت أن إلهي مطلع علي في كل لحظة لذا استحييت أن يراني في المعصية أكو نيادو كفونغا على أينغ من كنا واتيبه أنيبنا منك يرو على نيبنا حيثما كنت وكيفما كنت وأينما كنت منك يرو تشويلا كو على بعض نبي يرد من ميكا مونجي كو على كده كاي كانت تدعو على لفيو كو علم مالو يرى او على إنغا ليه أبكا كوتا او على إنغا ليه $2 كاكفني ولا كا ني مسوي على جنوكو على كده كاي كو على نيما لا واتي بي jujido ki bolo ja ka sura femine ka kiri daja famala ka fanda ka hakemine alim malo yara bolo ma jambli a chawkara ladiri amso kira chegu yenai adde ngira dugo de nye ko ninde ale ka joro fure femi mi ka le bari ala ko talla ko de anyeba la ko ala nyeba le la wala nen aw ni an kelen ngene de الله مطلع علينا في كل لحظة الله ينعم بأمبلا جري كنا واتبه أو نن إيد كان قبلنا كو أنغا كتا كان كموي وأنغا نسيجانا ده أمي فيو فنجة أمي نتاني نعا كلينغني بلا على نيامو أمي فيو فنجة مكما دولا حالي كتاتة كما دولا يبي فيو دو ميري دسكون يرانا على بي مناما لا هرقتا جوكا كيري sabo aram ma dem mena ni fen flade mumbe duskuna ani bika mubara ala ya rabbati qur'an aya me ni ya damna nay wallahu alimun bi zati sudur ko ala de duskuna tabe o ko hala mam min walaya ala baka odela len aw anganga jabuya ka ke ala fe ambele jeni odela l'islam e na fe min islam e jepi ni o de kere de kumbay islamé ka kodo nyoma ittihad bayna almuslimin
ne jakuya de fo silamɛw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ni o de kɛra silamɛya bɛ a ka fanga sɔrɔ nka ni o balila waati o waati silamɛya bɛ bi ni ye kuranɛ naso sɔrɔ hudi o de la depuis an donna jamana in kan a ye nin de taa ni ka segin ka yira kuranɛ an su k'an bila ka kɛ ɲɔgɔn minɛ de kan nka n'an banna ɲɔgɔn na ni dusukun banna ɲɔgɔn na o yɔrɔ bɛɛ silamɛya a fanga bɛ bi sabu minnu b'u ye silamɛ ye olu de ye silamɛya fanga ye ne wuli man ye dɛ silamɛya fanga bɛ a fɔbaw de la anw minnu ko a ɲa ye nka n'an yɛrɛ ma bɛn kuranɛ ko ten k'an bi dɛsɛ pewu fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi ko ni an fɔra ɲɔgɔn kɔ min na an k'o segin Ala n'a ka kira o la k'a fɔ an bɛɛ bɛ bɛn hakilila kelen ka fɛn bɛɛ la o ka gɛlɛn منذ في أحد النبي كرا يرك واتلا اختلف الصحابة صحابة فرنيونغو حكلا دولا ميريا دوما ككلي في أحد النبي ما أمو باليو كبويانا ومن ينجو يا وفنكا أدو من ينصر حكلا دولا وأئمة من فرننا أئمة عند السنة أبو حنيفة مالكي شافعي أحمد بن حنبل وفرنيونغو رأي دوبي وما ككليني وكيتا وما ككليني ما أوير دما ما بودو وينيون ويا وما كنيون جوي أمنوا منا فوق أيون نفتقوا باي دوكو أنا مذهب مالكي والما أنا مذهب شافعي وبين بك أنا في مذهب الشيعي مثلا ni mɔgɔ min ko min kan mun bɛ diyagoya silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn minɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko n'an fɔra ɲɔgɔn kɔ min na Ala n'a ka kira de b'o ɲɛna ne kuranɛ ka kuma ye n'a fɔra ɲɔgɔn kɔ min na a y'o segin Ala n'a ka kira ma o de la a bɛ aya in daminɛ ko ya ayyuhal lazina amanu aw minnu limana ka da Ala la ati'u llaha wa ati'u ar-rasula ay tugu Ala n'a ka kira la ngana fora nyongo mina ayo sigi Ala n'a ka kira ma o koro akana nyon kele akana banyona akana nyon juguya masalan ambela fembeka seli siraka ka fo seli farida do angelengelen ka araka seli wati bambolo ittafaqna ala zalik ala 5 salawat al mafruda ittafaqa جميع المسلمين وابو تو كلينا كافو اركان جلدو اركان فلا وفجري الفجر ركعتين وكذلك الظهر 4 ركعات والعصر والمغرب 3 ركعات والعشاء 4 ركعات ام بينا فجري جوكو فلاي سيلفونا ناني لازرا ناني فطري الصباح اني سافو ناني بيبنا نيكو ونبي سيلي سيلجي ميغانغاتا ام بيبنا نيكو مي اننا دو سيلا كبارو يرف الله ان في مكما دولا ان فورا نيونغو مونا في القبض والصدر الله اكبر تجمنه اني تجيجي an fora nyongo ola ni an fora nyongo ka fo politique de tien walma bolo mine de tien anganga munge zakhtalafna fi alqabd am sadl narudduhu ila Allah wa rasulih Allahu akbar ambo sagi ala na ka kirama me am bi kenyo minanai ambulo bidi nyoma كما قال النبي صلى الله عليه وسلم مثل المؤمنين في تواديهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى منهم عضو تضاعى له سائر الجسد بالحمى والسهر مؤمن مثالي وكان يومنا وكان يومنا وكم مغريوننا كمثل الجسد كابينا فوفر كل كلمة نفر كل فانو بنانا
k'a fɔ karisa kunkolo de b'a dimi ɔ sen n'i bolo k'a fɔ anw bɛ taa an ka yɛrɛpota nin ye kunkolo kungo ye o t'a la walima i bolo de b'i dimi bolo dimi kama ɲɛ k'a fɔ ne bɛ n ka sunɔgɔ kɛ nin ye bolo kungo ye ni hadamaden fan dɔ banana a siɲɛna a n'a farigan hadamaden fari bɛɛ b'a santi ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ haza masal mu'minin nin de ye mu'minu misali ye nin de ye silamɛ ɲumanw misali ye mɛ n'an fɔra ɲɔgɔn kɔ min na ko an b'o to ala n'a ka kira ma ne de fɔra ne bolo kabdu don e bolo sadlu don n'o ye bolojigi ye ne bolo bolominɛ don ko an kana kɛlɛ bilen dɛ mɛ n'an kɛlɛla parce que o de la ala ko ten kuranɛ kɔnɔ a bɛɛ ye fɔcogo ye kelen fa in tanaza'atum n'a ye ɲɔgɔn jɛ hakilila dɔ la tanazu bimaza bil afkar warra'i ni hakililaw ani yetaw de fɔra ɲɔgɔn kɔ farduhu ila allahi wa rasuli a y'o segin ala n'a ka kira ma nka tanazu jumɛn bi ni o sabatira o de ye an ka bin ye o y'an ka dɛsɛ ye kuranɛ ko cogo di wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum tanazu mais tanazu fil afkar wal arai wa tanazu fil qulub وتكريم لا تنازع في القلوب هذا العداوة والبغضاء والحسد الله أكبر ندسكون بنانيونا ودي نيون جويه او نيون حاسديه ويكا نيون كلي ونسلامي وكرتي فتفشلوا لكو عبدسي عبي اشوي وتذهب ريحكم فغميني جورمي مالا وبتاكبوي صحيح بي جيكونو سلامو كعددو أكثر من مليار الله أكبر سلامي كتشان جيكونو كتمي ما مليار كم الله أكبر غني جي فانا لجبي كجي مرا لجبي أبي جونو مولو سلامو تي لا لماذا كسرو على كرا كلي أبينا دومي مقدمة دو دي فرلا كتوالا ككسلامي ككير ديباي على كرامة ما مقدمة دوي مين بو دابو دسكونا ويربي نيونفه وعلى صنا ويفيو في الليني وسركا بلا جنينك سبو دسكون دي نيونفه ني دسكون ما كان نيونفه ام بيدسه والله القران كتي محمد رسول الله والذين معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من عصر السجود ذلك مثل في التوراة ومثلهم في الإنجيل لذلك كنا كتشو مثالي أن يسرى من بلا أن يردما كبنيونا أو ويفي باي ودلا على كنا كتشو كفو محمد رسول الله نكتشيدي محمد أن تمنوا لمن يراك دالك توان في أشداء على الكفار لا أشداء بينهم بل على الكفار الذين يحاربونهم هؤلاء فقط وليس كل كفار لا هكذا قال الله سبحانه وتعالى على كتب قرآنكم لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم الله أكبر كافر منهم مانكر أنغا ديننا كافو فانغا بوالا والمكا أنغي كابو أنغا سيرولا كابو أنغا توكونا قرآن يقول على تنبالي فيو لا ينهاكم الله نه على تنبالي فيو أنو لكجي كبسجنا هل نسلموا تي أن تبروهم وتقسطوا إليهم الله أكبر أبدا هل نسلموا تي أودلا نبين كنياتي هل إسلامي كما مغضوفة كلا كونفينكي كإسلامي نيوما دي عما وتكني كلي وتكني بني إمغنيونا وكان حكلا كما نيوما فولي دي هاي أودلا فانغان إسلامي دفام
هذا إسلام الأصيل من نبينا محمد إسلام يمين برا على كراي يرو ودي إسلام يمين ببسك بلو أكرفه على كراني ببلا على كرا عاشا مع اليهود ومع النصارى ومع الكفار مع المشركين عاشا معهم فوفنكم موني يونجي بنغان زبندو من كرا نكرا يربا فوتي صحيفة منو يا أبلا ونيونجي أقول للمسلمين دينهم ولليهود دينهم نيد إسلامي كجناي بكبرو إسقوما ما أنا مغو ولا كنا على كديننا أمي مغو ولا دي على كوا كرما ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. هكذا أسلوب الدعوة بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم الذين يخالفونك جادلهم بالتي هي أحسن من غير كتشوي نما أكنا بنيونا كانوا دوغيا ننفورا سلامين دينيني بالحكمة نكودون برا دعوة لا ودعوة بنا بيو وسلامي دعوة كني بنغالي سلاميتك أنغا بنيونكا كما في العالم اليوم الإرهابيون باسم الإسلام لا مشكلة الإسلام التروريزم سناريان أبوا الإسلام دين السلام إسلامي هنا ديني إسلامي مكري ديني منو ميبي ني إرهابوي كتام أوفغا ككاميكازيا كبوم دو يرولا أولو ني إسلامي فامو تشيكا جابيو لا إسلامية تأوي الإرهاب ليس الإسلام في الإسلام ما في تطرف ولا في عنف لا إسلامية لا بينغني تالا دنزقو تالا كبين ونكا وي حرام دي إسلامية لا هل نسلامته إبا ولدي ود لا قرآن يميرا نانسكا تموكا كفو أنغا بلوني مغوي هيرلا أن تبروهم وتقسطوا إليهم هكذا حقيقة الإسلام نين الإسلامية وعلى كده ولا كنا ميما أوديني مني أم بنا نين لا كو أن يرد دسكون بنا نيونا تنازع كرا في القلوب دسكون قب بنيونا أنغا بنيونا كنيو حاسدية كإسلامية فنا بيبي وأبجاكو يا أنكا أنغا مذهب حد كلمة اختلاف مذاهب والطرق يجب علينا أن نكون على سبيل واحد أبجاكو يا أنكا التمسك بحبل الله ني على كجروي كنيوم منه كسلامية منه مونغوسو سلامية ننا على كرابولو تشومي سلامية كو نيدا يسرو نمجاكو يا انجلينغليكا فو اكاي انا امين وي سلامية ادم سلامية ريبريزنتي يوروبي ني اسلامية ني اويتشي سلامية جوكو كانغا يدا و سلامية ريفرنتي فوي فو جوكو نيوما ني اوبورا سلامية لا اوبينا سبب مامينا على كراتشيرا نو يا نينغا ko ala kiran nana ni muye kira ko tugodi innama bu'istu li utammima makarimal akhlaqi nachira kana jogo bawde dafa al-islam din al-akhlaq ka ke jogo nyumantigi ka kala diriye ka kle ka namaratoy ka jenayatoy ka shuyalitoy ka javatoy ka hasidiyatoy nene wele ko islame jogo سلم السلام يلا نسلنا مونغلا جوجو إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر الصلاة
seli sellatu bayna al-abdi wa rabbih joni amma ka communication o de seli as-salatu wasilatun وسيلة إلى ماذا؟ إلى الغاية وسيلة إلى الغاية ما هي الغاية؟ هي الأخلاق إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر المصلي الحقيقي لا يزني ولا يسرق ولا يكذب ولا يغدر سلامة سلا يري أيري أتك الجناية كلاي أتك الشوالي كلاي أتك النمرة توي أتك الجوانشي فسلي كود السنيا سبوا على دكتي كم ما دام أم بسلي أنجو بسنيا ولا أم بميني نبي سلامة ونيونشة ودي أنغا كنيو من الناس على كراي مين فو أنكا وكسر أني نيونشة ودي بيجابوا أنغا سلامة وبلو يوروب mungo songa fanga so odela muslime sigimbe min kanu ya alanya sranye qur'ana kelen ka bewele ya ayuhan nas ka fo ittaqu rabbakum aklaka ka khasa lil mu'minin ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun أقوى منه اللي بنا كذا على لا أيسر عليه أيسر عليه حق تقاتيه على يسرائيل لا أكلك الدلك ماي لا أيسر على يسرائيل لا كفو كارس بسرعة عليه أتدون أدون فيني لا أتدون فيني أتهم تقولا لا على يسرائيل بابي دون مغلا تقولي أجوكو ajogo jogo dron de mi mo bla ñoñe ni jogo borala foy tiñe hali seli ni jogo te ala kira muhammad al mustafa akwati nafanye akebay an abdullah ibn umar قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لو صليتم حتى تكونوا كالحنايا وصمتم حتى تكونوا كالأوتار لم تنفعكم إلا بورع يحجزكم عن المحارم ناسل سلي تشايا ففاكر لا أما كلملي بيركا وليكا تشايا وأشونا واتي بنزونة فوكي فسا كو أشونا سلت فوينيا أو إلا بورع فو على يسريا على يسريا من بعبالك بو على قتل سليس نفني سلايوا كيبادو جنايات تولدلا نمرة تولدلا جافاني حاسدية تولدلا ما دام أمكلم ومين سلا كو كروكا سلما أونفا نقول بدي أنجعنا تومينا سلي كون يمين وسيلة دو كان غاية ميما ودي جوي هي الأخلاق فجوكو ده كايس لابلا نجوكون ده يلا كبا ويا بلا جري تشيلي ودلا أنغانغا يرقلشي حكم منهم بي ني أبيك أمبولو والما ولجو والما مغدو جانفالي مغدو شويلي والما مغدو نمرني والله حكوا ددو لا هراتبي أني نغلي بك أكبا بلا ودلا كرامو إيجيبت نوي الإمام محمد متوالي الشعراوي أكب مكان دولا أكو احذروا حقوق العباد أكو آية كل شيء جونغا حكينا احذروا حقوق العباد آية كل شيء جونغا حكينا فهي لا تسقط لا بحج لا بالحج ولا بالعمرة ولا بطول قيام ولا بحسن الصيام أكو آيات جنتو والحكلا كو والحكتي بفيو كفني هيجي شامنجة دم بهيجي لا بتاع على يا فديلي كسر إبك مغو جنفا الجزء بك نمرك كفامو
kan na wuro mina ka kiri da goya fandana walma afama be ka fantan tonyo walma e be ka walmu sotige ko sebi fanga bila bi ako aisra wal hakanye ko wal hake ko hiji nya hiji ko jolike ko tajumu yafa wala bil umra ko ka fonye umra fanake nga jurmu ka yafa ko te wal hake yafa wala bitul qiyam dungo do misella shushu mishi ka siri ko ta yafa wala bi husni siyam ka fon junedo njun titige ala yafa ma ko wal hakati yafati e mami ngorofo wal mabi ka galoda mamina ko ati yafa fiu ko ne jole fle ala yafa ma ko take ay men wala ako wala bi alfi khatimatin lil qur'an ka fonga qur'ane jigingo bakelenge njurumu ka yafa ko ta yafa hatta bi jihad fi sabilillah ko ka fonga bamru yerata ka jihadi ke ko ofnata wal hakayafa muhammad mitwari sha'rawi ha ma chenedo qur'ane ko te la yoroma jena ka bo jurumu bawla istantanibu إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم نا يرما جنا ولا جوب بولا جنا ولا جوب بدوي شوني دوي نمره دوي جامباي دوي حاسديه دوي كنا يرما جنا اولولا على كومبا كجربو فتينو مولو يا فاي mais madama sheli bisena otika ba namara bisena jamba bisena hasidiya bisena otika ba we balaw yede odela sharawi ako femi mbi wal hakaya fa ko abino odefo inma tasqutu birradd al huquq ko ka hakaw sagati ko yeminga furo namara fika ka furo segama jujiye kirju tige ka fanda minga hake mine fa ko hake zegama ado seglima no gonde mo min doy wol muso tige ebo segi chogodi ye balaw yede wala hada madin kanga yere yini yani dodo che nindo ino ila harad dunye ala ko te ko yawma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir domina globna dakelaka ko fanga tigite odo deme ba tei odo ka jondeme ola mo munde yi deme lay odo ode yi wole minke e jogo nyuma minke e klena ya kakela adriya min ye jonka boda lahara ala nyakro o yi kabara de ambe haketo dafale nyini awfe ka kayni wati chugay ni ala sonama ni la selito obena soro sigida flanana ya no che ambolo dele ka foni anye kongo uka dugumi mbe ko dolisi jamia transardin bolo fara mbe no uluka ulika jonu ka chesiri de yato ankaramo asenjo uka ni ndugu sanuma inkono ninga ni la selinke amba nyini ala fe duwa fen kera kene kono ala ka mine ala ka ke daele uka dugu maka ke hakli sikini basgiye fukata se krefe dugu bela jelema amba fuka wala nyuman doka doke ala ka sigida waraira anna wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Got